Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. kana ɲininkali kɛ tugun a bɛɛ lajɛlen bɛ yan a y'aw ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔnin kelen application Maxit Mali kan a ma se tuguni aw ka kodijanw bila aw kun na a ye kow nɔgɔya aw yɛrɛ ma a bɛ sɔrɔ fu Play Store ani App Store kan Orange aw kɛrɛfɛ. Mali faganyema général de division Ablaye Maiga ale tɛmɛna ko kura min ye karo k'a fɔ wasadenw ɲɛkɔrɔ ka se ka bi ɲininkali mun bɛnuma ka wuli ka jɔbaw la ka ɲɛsin san 2025 ka bila san 2026 la. Telefoni labarali denmisɛnw ani sifinamaw fɛ ko ale wale min kɛlen don ka dankari denmisɛnw ka ladamu la ni waati na ka sababu kɛ bɔlɔlɔsiraw i n'a fɔ Facebook ka taa bila TikTok la WhatsApp olu ye fɛnw ye mun kɛlen don ka dankari kosɛbɛ denmisɛnw ka ladamu la ni waati na fɔ maa yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ko yala telefoni kɛlen don ka den somaw olu jɔyɔrɔ ta wa. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bin dɛnɛ ye mɛ kalo tile 19 san 2025 an tun ye a fɔ aw ye cogo min na bin dɛnɛ mɛ kalo tile 19 san 2025 Mali faganyema général de division Ablaye Maiga ale ye wulikajɔ kɛ ko kura ka taa wasadenw ka ɲininkaliw olu jaabi ɲininkali mun bɛ tali kɛ gouvernement ka wulikajɔbaw la san 2025 ka bila san 2026 la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ hakilinaba 8 bɔɲɔgɔnko min ye kuluw ye olu ye ɲininkaliw boli o kan anw ka kunnafoni ɲinina Aissataba ale bɛ o caman walawala an ye jaw la ja mun bɔra ORTM yɔrɔ. Général de division Abdoulaye Maiga ale ye a ka gouvernement ka san 2025 san 2026 o baara bolodalenw da fasodenw olu tulo kan sibiri tɛmɛnen baara ninnu tilala sigiyɔrɔma 8 na u timɛko ɲuman kama bi sɔgɔmada in na mɛ kalo tile 19 san 2025 gouvernement ɲɛma ni CNT maaw olu ye masala kɛ ko kura bi Général de division Abdoulaye Maiga ale tun bɛ ka jaabi di jɔrɔnankow la minnu ɲɛnabɔli na kɛ sababu ɲuman ye ni ka faso yiriwa ka kɛɲɛ ne ni baara ninnu jɔyɔrɔ ye faso yiriwali la CNT maaw olu kɛra fasodenw kumada ye nin kɛnɛ in kan ni ka maliyɛnw ka haminakow olu lase général ma ɲininkali ninnu kɛra saba bɔɲanko de la wa kelen kelen si ma pan gouvernement ɲɛma kan a ye ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi ni k'a fɛla fɔ jɔrɔnankow fana la ni kumaɲɔgɔnya ninnu nato senna fo sini mɛ kalo tile 20 san 2025 min yɛrɛ nato gouvernement ɲɛma ale k'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛ a bolo Mali jɔli kama.
ni ne bɛ taa ni an ye kunnafoniya wɛrɛw kɛnɛ ka k'aw ladɔnniya k'a fɔ génération tête baissée ni o ye sifinnamaw ye ka fara denmisɛnninw kan mun kun birilen bɛ to u ka telefɔniw ka waati bɛɛ lajɛlen na a jirala k'a fɔ ko o wale in ko ale kɛlen don sababu ye ka dangari denmisɛnw ka ladamu na nin waati na fɔ maa yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ko yala den somaw yala olu ka ladamu mun bɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnw ma ko dan ma kari o bɛɛ lajɛlen na wa Aminatu Traoré ale ye wulikajɔw kɛ a ko la a ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'an ɲɛmada o fɛ. Diɲɛ kunnafoni sira kuraw kɛra sababu ye ka nɔgɔyaba don an ka diɲɛnabɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw. Malo a bɛ se k'i dɛmɛ ni fɛn devoir dɔw b'i bolo comme i tɛ se k'a maîtriser matière dɔw la i bɛ se ka fɛ application dɔw utiliser k'i dɛmɛ. Ne bɛ n ka recherche kɛ kuma dɔ la ni kalan wagati ni leçon taw sera m'a bila. Yala an ka lakɔlisow kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka téléphone nali bali kalanyɔrɔ la olu bɛ ka bɔli kɛ wa. Souvent n'u bɛ classe yɛrɛ kɔnɔ i tɛmɛtɔ hali fenêtre fɛ i bɛ taa sɔrɔ école dɔw téléphone de dalen don tuma min maître bɛ ka leçon expliquer téléphone de dalen don olu kɔrɔ o bɛ ka TikTok lajɛ ou bien Facebook kan ou bien WhatsApp kan. Une fois que u bɔra l'école la u bɛ cahier bila de u tɛ leçon ta foyi. Dabaga fana bɛ tɛmɛ ka sɔrɔ a b'a la a bɛ téléphone na wa a b'a ɲɛ fana cɛ ma denmisɛnnin bɛɛ kɛra vertige sa. Téléphone fo ka taa se jabaraniw ma fɛn o fɛn n'o bɛ tali kɛ subahana mansinw kan u bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye denmisɛnninw kan. Ni denmisɛnnin dun n'a bɛ temps ta ka télé lajɛ a bɛ temps ta téléphone kan o bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnnin maa janya ka bɔ an ka sigida yɛrɛ laadaw an ka sigida sigilen don cogo min ni faamuya a ɲɛnamaya yɛrɛ kan ka kɛ cogo min i b'a sɔrɔ a t'olu dɔn finalement ale yɛrɛ bɛna kɛ i b'a fɔ ko robot de parce que ale ni fɛn min bɛ kuma o ye mansimafɛnw de ye ani a tɛ temps sɔrɔ ani hadamadenw ka kuma ka doroge ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn chaleur sɔrɔ ka communiquer pour que ale yɛrɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min maaya taabolo la ɲɛnamaya taabolo la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan bɔlɔlɔsira min bɛ yen n'o bɛ wele ko TikTok walima WhatsApp olu matarafali kɛlen don ka an ka denmisɛnninw nalon ta. Ne bolo masaw ye u jɔyɔrɔ bila i tɛ se k'a fɔ den kana taa bɔlɔlɔw kan ka sɔrɔ e yɛrɛ connectelen don su ani tile. Den mansaw yɛrɛ de denw tiɲɛ parce que u ye den diya ka tɛmɛ u yɛrɛ kan e de y'a san k'a d'a ma sinon denmisɛnnin ka wari tɛ se ka sɔrɔ u b'a fɔ ko dunan yɛlɛmana dunan ma yɛlɛma tile b'a nɔ la TikTok sanfɛla la ani Facebook sanfɛ a ye denmisɛnninw tiɲɛ denmisɛnninw bɛ min dɔn bi hali u mansaw ta dɔn. Maakɔrɔ minnu n'olu kun bilalen don mara gili donni na i b'a ye k'a fɔ fɛn wɛrɛ de bɛ ka mara kɛ olu place la sisan n'o ye an b'a fɔ ninnu ma ko les écrans denmisɛnnin b'i ka modèle fɔlɔ a kan k'i banba mɔgɔ min ka mara kɔnɔna na fɔlɔ o ye masa de. Ni bɔlɔlɔsira ninnu kɛra sababu ye ka maa dɔw ka diɲɛnabɔ don galama la i n'a fɔ monsieur Cissé b'a lakale an ye cogo min. Ne yɛrɛ a kɔlɔlɔ caman ye a banna kalama parce que k'ale ni dɔ bɛ relation na TikTok sanfɛ sisan o y'a nɛgɛn k'a bɔ yan ka taa n'a ye jamana dɔ kan je ne sais pas Sénégal Guinée dɔn ka kɔnɔ da la ka tila k'a bila. An kan ka hakɛ sɔrɔ a la a tɛ i n'a fɔ k'u jɛ jamafɛnw na nka an k'an janto u ka lajɛtaw la. Il faut aussi limiter le temps devant les écrans et an ka hakɛ kɛ u bɛ wagati min kɛ jamafɛnw lajɛli la a bɛ se ka masaw dɛmɛ mara la nka a man ka u jɔyɔrɔ minɛ denw marali la. Masaw kan ka contrôle fanga bonya n'o ye ka u janto kosɛbɛ denmisɛnninw na mais denmisɛnnin minnu balukuyara dɔɔni n'u ma kɛ maakɔrɔbaw ye fana hali bi u bɛ denmisɛnnin funangɛniya kɔnɔ ka to ka kuma ɲɔgɔnya sabati ni olu ye. Hali n'a y'a sɔrɔ an tɛ se ka ɲɛ subahana mansin ninnu kɔ a ka kan denmansaw k'u jɔyɔrɔ fa denw lakɔlɔsili la bɔlɔlɔsiraw ani subahana mansinw matarafali la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ hali bi kunnafoni n'a nasiraw la ka tali kɛ seko di dɔnko ale yakubali kow la Mali la a jirala k'a fɔ nin waati na min ye festival ye olu caman sigira sen kan an fɛ yan nɔ Mali la ko nka ko n'i ye kow ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin festival ninnu labɛnni a musaka dan tɛ ale ni k'a dɔn k'a fɔ a labɛnni ko olu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛyaw ye a jirala k'a fɔ ko yala ko o gɛlɛya ninnu tɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛyaw yɛrɛ don Mali seko ni dɔnko ale yɛrɛ wulikajɔw la nin waati na wa Zayide Zuboy ale ye wulikajɔw kɛ a ye min sɔrɔ Isa ni an ka kunnawolo yɛrɛ de barisa a b'a to an ka feerefɛnw y'an ka bɛɛ k'a ye an dun t'o kɛ ka kɔrɔ a bɛ tila ka wari sɔrɔ sira ɲɛnɛman fɛnɛ dayɛlɛ anw musow ye. Bon festival nin a diyara anw ye kosɛbɛ parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye yan nɔ an ka kɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye vraiment a kɔni ka d'an ye an ka kɛ tan an ka mangoro ka ko ladɔn. ɲɛnajɛ ninnu labɛnni ma nɔgɔ bari baaraba de bɛ a labɛnbagaw bolo san o san wariko b'o la jama dalajɛli b'o la fo ka taa se ɲɛnajɛ fɛn kuraw jirali la. A daminɛ gɛlɛyara ka da ka hakilina mun don an kun ma se ka a don bɛrɛ la kosɛbɛ nka tagalen ɲɛfɛ an sera k'an jilaja. Généralement, on essaye de toujours faire après le Ramadan. Donc c'était compliqué de gérer une communication. An ye gɛlɛya min y'a la o y'an lakodɔnni de ye
barisa sunkalo kɔnɔna lakodɔnni ma nɔgɔn bon tɔgɔ ta fan fɛnɛ yɔrɔ la a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko aw bɛna te min dɔrɔn de la k'a sɔrɔ fɛn wɛrɛw b'a kɔnɔ ale ni sponsor ko fɛnɛ an n'olu cɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ils n'avaient pas la même vision. Le partenaire ne peut pas financer. An dɛmɛbagakulu olu tɛ se ka festival bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don. An bɛ wagati min na ko sisan nɔ bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka hakilina dɔ ta festival ko la min bɛna ni gɛlɛya ye dɛmɛbagako ale yɔrɔ la. festival ɲɛdɔnbagaw ka jate la a bɛ se ka caya nka fo ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ ka dɛmɛ don a baara in ma yalasa seko ni dɔnko ka se ka dɔ fara jamana sɔrɔ kan. baara min bɛ kɛ festival kɔnɔ a b'a to mɔgɔ caman bɛ baara sɔrɔ jamana dɔw la an y'a ye k'a fɔ ko festival n'i y'a jateminɛ a bɛ taa fɔ u ka apport à l'économie ça va jusqu'à 19% du PIB mais pour que u ka se ka kɛ n y'a fɔ cogo min na fɔ u ka dɛmɛ. Mali falen bɛ seko ni dɔnko a n'a dɔmanganaw la nka fo k'a lajɛ nafa bɛ se ka kɛ u la cogo min na. Ayiwa nin de bɛ taa ni an ye jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na min ye Ayise Kida ye ale ye wulikajɔ kɛ a ye mun sɔrɔ Mamadu Jalo bɛ o lakali an ye. Nizeriyakaw fɛ yen nɔ manamafɛnjugu tigilamɔgɔ dɔw ye bamanciya wale ta ka Nizeriya jamana dɔw sɛgɛrɛ n'o bɛ tali kɛ Kasina, Kebi ani Benu na. O bamanciya wale in kɛra sababu ye ka maa 50 ni ko bɔnɛ a nin na sibiri kana bila kari o kɔnɔna la. Maa caman yira k'a fɔ ni bamanciya wale ninnu a bɛ maa gan kamana na min bɛ tali kɛ fɛn min lakana kan ni yɔrɔ kofɔlen in na. Fransikaw fɛ yen nɔ euro wari miliyari 20 bɔɲɔnko o de bɛna don baaraw la min bɛ tali kɛ intelligence artificielle ale yakubali kan min lasera Faransi jamana ɲɛmaa fɛ Emmanuel Macron tɛnɛndon o bɛna kɛ sababu ye walasa Faransi ka se ka a jɔyɔrɔ sinsin min bɛ tali kɛ diɲɛ jamanabaw olu kun kan. Ni lase ninnu kɛra ɲɔgɔnnajɛba dɔ senfɛ n'a bɛ wele Choose France. Angleterre jamana ale ni Union Européenne olu bɛna bolo di ɲɔgɔn kɛ lakana ale sira fɛ. Ni baara ninnu olu bɛna sigi sen kan lajɛrɛba dɔ senfɛ min bɛna boloda Union Européenne jamana kɔnɔna la walasa ka bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔ bila min bɛ ni laɲini ninnu sabati lakana fo ka taa se jamana fila ninnu kɔkɔrɔma donni ma ni kɛlɛbolow ye. Rumani kalata n'o bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaasigi la o jaabiw bɔ la. Europe hakilinaw kɔkɔrɔdonba n'o ye Nikisor Dani ale kɛra Rumani jamana ɲɛmaa ye n'a ye sebaya sɔrɔ a sinakɛ ɲɛ n'o ye George Simion ye. Nikisor Dan n'ale kɛra jamana ɲɛmaa ye a si bɛ san 50 la an bɛ wagati min na ko sisan nɔ. Nin kalata ninnu jaabi bɛna kɛ sababu ye ni k'a bila Rumani jamana ale ɲɛmaaya la san 5 nata kɔnɔna la. Ayiwa nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la k'aw kunnafoniya ka ɲinaw fɛ a ka to aw nɔna ka sababu kɛ Ibrahima Ture ani ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 sanga 35 an bɛ foli di aw bɛɛ ma ka dugawu kɛ ko Ala ka Mali lataa ɲɛ. kana ɲiningali kɛ tugun a bɛɛ lajɛlen bɛ yan a y'aw ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔnin kelen application Maxit Mali kan a ma se tuguni aw ka kodijanw bila aw kun na a ye kow nɔgɔya aw yɛrɛ ma a bɛ sɔrɔ fu Play Store ani App Store kan Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes.
Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.